U mako b'a jaabu la. Ɲininkali in bɔra kɔnkɔ ko alimami kɔfɛ mɔgɔw ka fatiya kalan alimami kɔfɛ, a b'i kan ou bien a t'i kan? Ibuni Bazi rahimahullah, a ɲininkara ni ɲininkali la, a ko alimami kɔfɛ mɔgɔ ka fatiya kalan alimami kɔfɛ, kuma saba nana la. A ko kuma fɔlɔtigiw ko ko cogo si alimami kɔfɛ mɔgɔ tɛ kalan alimami kɔfɛ. Alimami ye sali bange o, a ye sali gunda o, fatiya kalan tɛ alimami kɔfɛ mɔgɔ ka cogo si. Ko kuma filanatigiw, olu fana ko kalan bɛ alimami kɔfɛ mɔgɔ ka cogo bɛɛ, i bɛ fatiya kalan. Fatiya kalan a bɛ alimami kɔfɛ mɔgɔ ka cogo bɛɛ la. Alimami ye sali min bange o, a ye sali min gunda o, a bɛ alimami kɔfɛ mɔgɔ ka i ka fatiya kalan. Ko nin ye kuma filanan ye. A ko kuma sabanatigiw ko ni alimami sali min bɛ bange, fatiya kalanni tɛ alimami kɔfɛ mɔgɔ kan, mais sali min bɛ gunda, fatiya kalanni bɛ alimami kɔfɛ mɔgɔ kan. A ko nin kuma saba de nana la. Mais a ko nin kuma saba la, min sahalen don, minnu ko alimami kɔfɛ mɔgɔw, sali min bɛ bange o, sali min bɛ gunda o, cogo bɛɛ fatiya kalali ye wajibi kan. A ko nin de ye kuma sahalen ye ciden ka hadisa kosɔn: la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab. Ciden ko salli tɛ mɔgɔ ye, mɔgɔ min n'i ma fatiya kalan i ka salli la. Ciden ma mɔgɔ bɔ mɔgɔ la. I kelen bɛ sali o, i ye alimami o, i ye alimami kɔfɛ mɔgɔ, a ma mɔgɔ bɔ mɔgɔ la. A ko salli de tɛ mɔgɔ ye n'i ma fatiya kalan i ka salli la. Kelen filanan ko ciden ko don dɔ la ko la'allakum taqra'una khalfa imamikum, qalu bala, qala la taf'alu illa bi ummul kitab ou bien illa bil fatiha, fa innahu la salata liman lam yaqra biha. Ko don dɔ la ciden ko a dɔ la aw b'a kɛ, aw bɛ kalan k'ali maamu kɔfɛ dɛ. U ko ɔhɔn. Awa, a ko aw kana kɛ illa bi fatihatil kitab, fo kurana damina suratu fatiha. A kana kala a ka limamu kɔfɛ fo suratu fatiha, parce que suratu fatiha, salli tɛ mɔgɔ ye ni mɔgɔ min ma kalan i ka salli la. Wala kuma sahale, alimami kɔfɛ mɔgɔ, fatiha ye wajibi ka alimami kɔfɛ, i b'a kala de. Salli min bɛ bange o, salli min bɛ gunda, i b'a kala. Mais a ko a bɛ kala yɔrɔ jumɛn? A ko n'a y'a sɔrɔ alimami min n'a ye fatiha kala, a b'a maku dɔɔni san'a ka sɔra wɛrɛ ta, e b'i ka fatiha kalan. Ni alimami b'a kɛ ka fatiha kalan, i b'a lamɛn. N'a ye fatiha kalan, n'a y'a maku san'a ka sɔra wɛrɛ ta, i b'i ka fatiha kalan. Hali n'a ye sɔra wɛrɛ ta k'i to i ka fatiha la, e k'i ka fatiha dafa. N'a y'a sɔrɔ alimami min t'a maku, n'a ye fatiha kalan dɔrɔn, hali n'a donna sɔra wɛrɛ la, a b'a kɛ ka kalan, e k'i ka fatiha kalan. N'i y'i ka fatiha kalan, donc n'i ka fatiha banna, i b'a lamɛn a tɔ la. A ko kɔni, a ko alimami kɔfɛ mɔgɔ, i bɛ fatiha kalan i ma, i na fatiha kalan alimami ɲɛ, ou bien i ni alimami ka fatiha kalan ɲɔgɔn fɛ, ou bien alimami kɔfɛ i ka fatiha kalan. A ko i b'i ka fatiha kɔni kalan. Ibn Baji a ye nin fɔ. Bon, a ko wa hadisa min nana wa fa idha qara al imamu fa ansitu, ni alimami b'a kɛ ka karaya da de. A ko ciden ka hadisa minnu filɛ nin ye, ka wa alimami kɔfɛ mɔgɔ ka fatiha kalan alimami kɔfɛ, o ye fatiha kalanni yɔrɔ bɔ nin yɔrɔ la. A ko a bɔra aya fana kɔnɔ ni Ala ko fa idha quri'a al-Qur'an fastami'u wa ansitu lahu. Ciden ko alimami a fastami'u wa ansitu lahu, fastami'u lahu wa ansitu, fa idha quri'a al-Qur'an fastami'u lahu wa ansitu. A ko nin aya fana min filɛ nin ye, ni ciden ko alimami kɔfɛ mɔgɔ ka fatiha kalan alimami kɔfɛ, alimami kɔfɛ mɔgɔ ka fatiha kalan bɔra nin yɔrɔ fana la. Donc o la ka kuma fɔ k'a surunya, alimami kɔfɛ mɔgɔ, wajibi de, wajibi don i ka fatiha kalan cogo bɛɛ alimami kɔfɛ. I ma I na a kalan alimami ɲɛ, u ma ɲini alimami k'a kalan ɲɔgɔn fɛ, i ma i k'a kalan alimami kɔfɛ. N'i y'a kalan yɔrɔ yɔrɔ, a kɔni b'i kan i ka fatiya kalan. Ah, nin ye ɲininkali min fɔ ko an ko shirikul akbar wa shirikul asghar si tɛ yafa, mais an ko shirikul akbar o b'i labɔ silamɛya kɔnɔ, a b'i ka baaraw tiɲɛ fana. Mais shirikul asghar, diɲɛ kɛr'o la, a t'i labɔ silamɛya kɔnɔ, a t'i ka baaraw, a ma ale ma ye baara min na, a t'o tiɲɛ. N'a yera baara min na, a b'o tiɲɛ. Mais u ka kiiri lahara, u fila bɛɛ tɛ yafa. Sɛkul Islam Ibn Taymiya ye min fɔ, mais n'i donna jahanaba kɔnɔ siriku, bon siriku la différence min b'u ni ɲɔgɔn cɛ lahara, sirikul akbar o ni baara ɲuman tɛ ɲɔgɔn pɛsɛ, mais sirikul asghar n'i ka baara ɲumanw bɛ ɲɔgɔn pɛsɛ, o b'a ni sirikul akbar cɛ lahara. Ayiwa, sirikul akbar n'i donna jahanaba kɔnɔ, i tɛ bɔ, mais sirikul asghar n'i donna jahanaba kɔnɔ, i bɛ bɔ. Bon, ale ko sisan faranfasiya, an bɛ se ka différence jumɛn fɔ? Nin ye sirikul akbar, nin ye sirikul asghar. Sirikul akbar, fɛn o fɛn ye bato bato ni Ala de ta don, a kɛrɛkɛrɛ a ka kɛ Ala kelen pewu de ye, n'i y'o ta k'o kɛ, n'i y'o kɛ danfɛn ye, o ye sirikul akbar. N'i ye kantigɛli kɛ danfɛn ye, sirikul akbar. N'i ye sujudi kɛ danfɛn ye, sirikul akbar. N'i y'i damakasi danfɛn ye, sirikul akbar. N'i ye dɛmɛ ɲini danfɛn fɛ, dɛmɛ ɲini danfɛn fɛ, dɛmɛ ɲini min ni danfɛn ka baara tɛ, Ala de ka baara de, o sirikul akbar. N'i ye dafalen kɛ ni danfɛn ye, sirikul akbar ka ca ye. Ninnu de tɔgɔ ye ko sirikul akbar mukhraj min al milla, ko musirikiya kunbaba, i b'o labɔ silamɛya kɔnɔ. Bon, sirikul asgaru fana, yɛrɛ jiraw, k'i yɛrɛ jira, yɛrɛ jira b'a la, a kumalamaw bɛ, a kɛwalelamaw bɛ. Yɛrɛ jira u bɛ Ala ni karasa, ni Ala ni karasa tun tɛ, olu n'a ɲɔgɔnna, ni Ala ni sɔnna, olu n'a ɲɔgɔnnaw. Bon, ninnu de tɔgɔ ko sirikul asgar. Bon, n'i b'a fɛ ka suruma dɔn, sirikul akbaru ye bato bato kɛrɛkɛrɛ ni Ala de ye, ko ko kɛrɛkɛrɛ ni Ala de ye, n'i y'o di danfɛn ma, o ye sirikul akbar. Bon, sirikul asgar, n'u ko nin sira min filɛ nin filɛ nin sira min kan, nin b'i lase sirikul akbar de ma n'i m'a dabila, o tɔgɔ de ko sirikul asgar. Sirikul asgar lu wasaila don, sira sira n'a b'i lase musirika kunbaba ma, k'i to ka kɛ n'i m'a dabila, a bɛ kɛ sababu ye ka laban k'i lase musirika kunbaba ma, sirikul akbar, sirikul asgar de don. Wasila ninnu donc, ani min ye yɛrɛ jira ninnu, a kumalamaw bɛ, a kɛwalelamaw bɛ, u b'a fɔ olu de ma ko sirikul asgar. Ah, bon, ninnu y'a ɲɔgɔnna, n delila k'o jaabi ka kɔrɔ ko ni mɔgɔ min ni Ala ye e lajarabi, e ka bangebaga kɛra bɔri batola de ye, a bɛ filɛliw ni fɛnw de kɛ, a bɛ wari minnu sɔrɔ, o m'aw de fɔ balo cogo, balo cogo wɛrɛ fana tɛ e bolo, e b'ale de fɛ k'olu don, o bɛ cogo di? Dɔnnikɛbaaw ka kuma fila bɛ nin na. Ibn Usaymin rahimahullah, n delila k'a fɔ n ko a ko nafolo haramuyalen ye cogoya fila de. Nafolo haramuyalen dɔ bɛ, haramu dɔ bɛ yen, o nafolo jaati de haramuyara. Misali la, dolo jaati de haramuyara. Ni mɔgɔ min bɛ dolo min, dolo a haramuyara ale ka dolo in min, n'a ye dolo in di e ma, haramuyara i k'a minɛ, parce que dolo in jaati de ye haramu ye. Wali saga suɲalen, mɔgɔ ye wali saga suɲa, a b'a bolo wali saga suɲalen, ale yɛrɛ ka kantigɛ k'o du haramu. Ni e fana y'a dɔn wali saga de filɛ a bolo, n'a y'a suɲa k'a di e fana ma, i k'a minɛ haramu, parce que saga in jaati de haramuyara bɛ bolo. Nin tɛ daga a tigi, a tɛ daga e ye. Bon, a ko nafolo haramuyalen cogoya filanan, nafolo min ale yɛrɛ ye halala, mais baara cogo de y'a haramuya. Misali la, iriba nafolo, dɔw de ye iriba baara kɛ ka nafolo sɔrɔ, ou bien a ye dolo de feere ka nafolo sɔrɔ, ou bien a ye kolonfili de kɛ mɔgɔ ye ka nafolo sɔrɔ. Yala nafolo min yɛrɛ b'a bolo, nafolo in de ye haramu ye wa? Mun y'a haramu? Baara cogo, baara cogo in de ma nafolo ye haramu y'a bolo. Bon, a ko ni nafolo sugu, ale min ye nafolo in baara, baara cogo haramuyalen na, nafolo in haramuyara ale kan. Mais n'a y'a di e ma, a ma haramuya e k'a minɛ. Baara cogo ye nafolo min haramuya, a haramuyara tigi yɛrɛ kan, mais n'a y'a di e ma, a ma haramuya e k'a minɛ. A ko a misaliya, Ala ko yahudiyaw ma wa akhdihum riba, a ko yahudiyaw bɛ riba minɛ. Ala ko ma fana akaluna sama'una lil kadhibi akaluna lisuhuti. A ko yahudiyaw filɛ dɛ, nkalon lamɛnbaga ŋanaw de don, puis haramu dunnaw de don. A ko Ala yɛrɛ ye nin fɔ yahudiyaw kan. A ko mais yahudiyaw tun bɛ ciden sɔn, a b'a minɛ, u bɛ dumuniw tobi, u b'a wele, a bɛ taa u dun. U b'a invité ka dumuni tobi, a b'u dun. A ko o la yahudiyaw fana donna yiriba minɛnaw de don, yiriba dunnaw de don, haramu dunnaw de don, mais u tun bɛ ciden sɔn, a b'a minɛ. Donc Ibn Usaymin ko o de la sisan, a ko ni nafolo min ewa fɛn ewa baara cogo de y'a haramuya, a dagara e k'o minɛ. Bon, n'an taara ale ka kuma kan sisan, ni e bɛ bangebaga min bolo, a ka nafolo min a b'a kɛ ka sɔrɔ baara cogo in de ye nafolo in haramuya a bolo, balo cogo wɛrɛ tɛ e bolo fana, ale de bɛ e balo, e ka nafagati b'ale de kan, a bɛ i nafagati k'i kan. Ni e ne nafagati in dun, n'i ka nafagati de fɛn tɛ e kan, a haramuyara ale de bolo, mais fɛn tɛ e ka e k'a dun n'i ka nafagati, ni balo cogo wɛrɛ t'i bolo. Nin ye Ibn Usaymin ale bɛ min fɔ. Bon, n'i y'a lajɛ fana, nafolo haramuyalen min mɔgɔ min bolo, mɔgɔ min ye kolonfili k'a ye nafolo sɔrɔ, ciden ye n ko a haramuyalen don, iriba nafolo haramuyalen don, ka dolo feere ka nafolo haramu. Mais dɔɔnikɛbaw ko n'i tuubira i nimisara, i k'a kɛ cogo di? U m'a fɔ i k'a di mɔgɔ dɔ de ma, ko i k'a di fantan dɔ ma, ou bien i k'a dɔn hɛrɛ sira dɔ la, sira dilaw ni fɛnw. Bon, n'a tun haramuyara mɔgɔ wɛrɛ ma, u b'a fɔ i k'a d'o ma pour i ka kisi a ma wa? Donc o la nin ye kuma fɔlɔ ye. Mais Cheikh Salih Fawzan n b'ale ka fatawa lamɛn, nafolo haramuyalen da, ko yɛrɛ b'a dɔn nafolo ko haramu de don, i kana minɛ. Ale b'o de kan. Nafolo ko ne yɛrɛ y'a dɔn ni nafolo yiriba nafolo don, dolo nafolo de don, nafolo ni baara cogo de y'a haramuya, a tigi y'o kɛ, e b'a dɔn co ni nafolo filɛ nafolo haramuyalen de don, a ko i yɛrɛ ma janya ma haramuyara e k'a minɛ. Fawzan b'o de jaabi wagati bɛɛ. A ko min kɔni t'a ɲagamilen don, mɔgɔ dɔw bɛ yen a bɛ ewa baara haramulen, nafolo baara haramuyalen na, nafolo halalama b'a bolo, u ɲagamilen don, dankaniya tɛ e bolo, fo e kana min di ne ma, yala halalen don bɛ haramu don, a ko a dagara i ka nin don, e k'a dun ni halala sira ye. Mais i yɛrɛ ye fɛn o fɛn dɔn ko karisa fule ka min ta k'a di ne ma haramu de don, a ko a haramuyara i ka minɛ, ale b'o de kan. Donc nin kuma fila de b'a la. Donc hali misɛnninw ta min filɛ nin ye, n'u dɔw y'a ladege k'a minɛ, u ko yɛrɛ kɔlɔsi sababu la, yɛrɛ kɔlɔsi kosɔn, pour haramu kana don kɔnɔ, yɛrɛ kɔlɔsi kosɔn, n'i y'a tɔ ye o de ka ɲi. Abubakari ka kisa, Abubakari ka hadisa, don dɔ tun bɛ Abubakari bolo, a b'o bila ni dugu jɛra, u bɛ taa baara kɛ dɛ, n'a ye min sɔrɔ a bɛ n'a di Abubakari ma, a b'a dun. Don dɔ la o kamalen ani dumuni dɔ nana Abubakari ma, Abubakari y'a dun, a m'a ɲininka. A ko a donnen kɔfɛ Abubakari bɔra, ko i ye min dun i b'a dɔn? Abubakari ko n t'a dɔn. A ko ne tun bɛ kolonfili de kɛ sanni n ka don silamɛya la, kolonfilina de tun ye, ayiwa n tun tɛ se kolonfili la fana dɛ, mais n tun b'a kɛ ten. N ye kolonfili in kɛ dɔ de ye, a min sara, n ka juru tɔɔrɔ a nɔfɛ, a min sara, bi n y'o de bɛn n'a ye, n sara, i fule k'o de dun. Abubakari y'a bolonkɔni don a da kɔnɔ k'a fɔnɔ. Ɛ u ko Abubakari ma ko nin fɛn fitinin, ɛ i b'i ewa i ka ewa dumuni bɛ bɔ, i b'i yɛrɛ fɔnɔ nin de kama. A ko ni nin ma bɔ fo nugudenw de ka bɔ a nɔfɛ, n bɛ nugudenw bɔ a nɔfɛ, a tɛ to ne kɔnɔ, parce que ne y'a mɛn ciden ma, a ko sogo sogo n'a falela balola haramu de la, ko tasuma de ka kan jani ye lahara, o de y'a to a tɛ to ne kɔnɔ, n b'a fɔnɔ. Wala wala ni mɔgɔ min ko haramu, n y'a dɔn co nin ye haramu de, n bɛ n yɔrɔ ma janya na, n b'a to yen, balo cogo wɛrɛ b'i bolo, o de ka ɲi. Bon, minnu ye bɔli sɔnnaw ka, u b'u ka bɔliw sɔn ni fɛn mun ye, fɛn o fɛn kan tigɛra de, o kɛra jifa ye. N'i nana saga kan tigɛlen de la bɔli la, kan'o ta dɛ, o kɛra jifa ye. O ma jubi hala nusuli. Ala ko fɛn o fɛn kantigɛla boli de la kan'o dun. Ani u ye fɛn o fɛn kantigɛ ya seku fulana, u y'a kantigɛ o kɛra jifa ye. Tɛmɛ o kan dɛ. O ma uhilla, ha, o ma uhilla bihi li ghayrillah. Ala ko fɛn o fɛn a kantigɛ to, u ye fɛn wɛrɛ tɔgɔ de fɔ ka kantigɛ, ou bien Ala tɔgɔ fɔra, u ye fɛn wɛrɛ tɔgɔ fɔ ka fara kan, ka n'o fana dun. O fana kɛra jifa ye. Donc boli sɔnnaw ka boli so faranfasiya b'a la. N'u min ye sogolama de ye, i nana sogola, a sogolama de bɛ boliw la, boliw kɔrɔ. A, u bɛ a kantigɛla baga kantigɛlen de b'u kɔrɔ, u bɛ baga kantigɛlen de, boli sɔnna nana, sarakati dila nana, baga kantigɛlen de d'e ma kan'o minɛ. O ye jifa de ye. O donni tɛ daga ye dɛ. Mais e nana saga ɲɛnamaya, saga jigi ɲɛnama sirilen bɛ boli kɔrɔ. N'i ma siran ni y'a minɛ, u bɛ n bugɔ k'i faga. I ma siran o ɲɛ. N bɛ se ka nin saga in minɛ ka taa kɛ makoya minɛ, n'i ye fantan ye, a minɛ i ka taa k'i ka mako ye. Ya, i nana misi sirilen de la, ou bien sɛ ɲɛnama de. A bɛ boli kɔrɔ ye, u nana d'a ma. Ou bien fo dɔw bɛ taa, ayiwa, a siri dingɛso kɔnɔ, kungo kɔnɔna la k'a to yen. Bagan ɲɛnama, i nana a ma, o sugu a ta. N'i ye fantan ye, taa i mako ɲɛnabɔ n'a ye. Ou bien kaburu, i nana wariw de la, kaburu ka ɲi. Ou bien malo, ou bien ɲɔw n'a ɲɔgɔnnaw. N'i ye fantan ye, ninnu ta i ka taa i mako ɲɛnabɔ n'u ye, ni sogo tɛ, kantigɛli fɛn tɛ. Taa i mako ɲɛnabɔ n'i ye fantan ye. Min tɛ fantan ye, Salihu Fawujani ko a ta i ka taa sarakati fantan ma. Nafolo don, a kana tiɲɛ. N'i ye fantan ye, a ta i yɛrɛ k'a k'i mako ye. N'i tɛ fantan ye, a ta. Ni feere fɛn de don, i ka taa feere a wari i k'a di fantan dɔ ma k'a mako ɲɛnabɔ n'a ye. Ibn Baji bɛ nin fɔ, a y'a delila kɛ mun ye? A ko parce que ɛwà Maka kafiriw, u tun bɛ taa ɛwà sarakati minnu di Lata ni Wɔnja ninnu ma. Ciden ko a ka sɛyiba dɔw ma, fantan don, a ko taw ta i k'i ka mako ɲɛnabɔ n'u ye. Taw ta i k'u k'u ka haju ye. Bonbaji ye taliku kɛ Fatilu Majidu min na, a b'o kɔnɔ. A ko taw ta i k'i ka mako ye. Donc o la, min ye o sarakati sugu de sɛw ni fɛnw, bon ni mɔgɔ min ye fantan de ye, mina i k'i k'u ka haju ye. N'i tɛ fantan ye, kana nafolo mina n'a bɛ tiɲɛ, a ta i ka taa di fantan dɔ ma, a k'a mako ɲɛnabɔ n'a ye, e yɛrɛ kana dun. Donc minnu bɛ misiri daw de la sa, alimami ninnu sadiwaleya minnu bɛ misiri daw de la sa, donc an b'a fɔ olu ye, olu ɲuman, mɔgɔ o mɔgɔ ye setigi ye, i ka balo b'i bolo, i bɛ s'i yɛrɛ kɔrɔ, kana ninnu minɛ. N'u nana e k'u sagi de k'u waaju ko ni sarakati sugu a ye ninnu tɔ ye pour k'u bila. Mais n'a y'a sɔrɔ i ye fantan de ye, hali a so e bɛ min don a t'i bolo, u nana sɛ ɲɛnama d'i ma, ou bien u nana wari dɔ d'i ma, ou bien u nana nɔnɔ dɔ d'i ma, o sugu e ye fantan ye, a mina i ka taa k'i ka mako ye. Ou bien ni ɛwa i bɛ siran a kana tiɲɛ, a mina i ka taa di fantan dɔ ma. An bɛ mun fɔ o yɔrɔ la, o y'o de ye. Han? Han? Bon, ko yala ne ka bangebaga ye musiriki ye, n'a ye min kantigɛ, a yɛrɛ taara bagan dɔ san ka kantigɛ, mɔgɔ min ye musiriki, a ka kantigɛli fɛn tɛ dun, a ka saga in di e ma, e min ye a den silamɛ ye, e de ka saga in kantigɛ. Mais ni i ba kafiri, ou bien i fa kafiri, ou bien fa musiriki, dankariya bɛ musirikiya min na n'a b'a labɔ silamɛya kɔnɔ, n'o ye kantigɛli fɛn min kantigɛ, o tɛ dun. Hali n'a ma kantigɛ boli, hali ni boli tɔgɔ ma ko, parce que kafiri ka kantigɛli fɛn tɛ dun fo kafiri sugu fila, yahuda ni nasara. Ni nasara ye kafiri de, n'a ye min kantigɛ, silamɛ b'a dun. Wa ta'amul ladzina utul kitaba hillu lakum. Buna basi ko ni ta'amu tɛ komi u ka dumuni simple la, a kan bɛ u ka kantigɛli fɛn de ma. Ni nasara ye min kantigɛ, silamɛ b'a dun. Yahuda ye min kantigɛ, silamɛ b'a dun. Mais musiriki tɛ, salibali tɛ, o ye kafiri de ye, kafiri min ye o kantigɛli fɛn tɛ dun, jifa don. Han. Han? Masa fare? Bon, ni ye min ɲininka ko a ko yala Mɔgɔ dɔ bɛ se ka ciden kanu ka arabuw kɔn wa? Bon, an bɛ min fɔ nin ɲininkali sugu la, mɔgɔ dɔ bɛ yen, ciden kanu b'a la, mais a ye arabu dɔ kɔn ni kɛwale dɔ ye. A bɛ se ka arabu dɔ kɔn ni kɛwale dɔ ye. Arabu dɔ ye kɛwale dɔ k'a la, ou bien arabu dɔ ye kɛcogo dɔ kɛ, a bɛ se ka arabu dɔ kɔn ni o ye. Mais ka arabu gorobali kɔn, o tɛ bɛn mɔgɔ ye ka mɔgɔ kɔn ten. O min al-iman al-hubbu fillah wal bughdu fillah, limaniya dɔ de don. N'i bɛ mɔgɔ kanu, a kanu ni Ala ye. N'i bɛ mɔgɔ kɔn, i b'a kɔn ni Ala ye. Arabu dɔ, arabu tɛ o, a tɛ daga i silama ka ɲɔgɔnna silama kɔn fu. O tɛ daga mɔgɔ ye k'i ka mɔgɔ kɔn fu. Donc ka hadamaden kanu ni Ala ye, limaniya dɔ de don. Man ahabba fillahi wa abghada fillahi wa ata fillahi wa mana fillahi faqad istakmala al-iman. Ciden ko ni mɔgɔ min ye mɔgɔ kanu Ala kama, i ye mɔgɔ kɔn Ala ko de kama, i ye mɔgɔ sɔn Ala ko de kama, i ye mɔgɔ dɔ kumandiya Ala ko de kama, ko i ka limaniya dafara. Wala arabu dɔ, arabu tɛ o, mɔgɔ kɔni tɛ i ɲɔgɔnna silama kɔn fu tɛ. Mais n'i ye i bɛ silama kanu, a kɛra arabu, a kɛra arabu tana ye, i b'a kanu ni Ala ye. N'i b'a kɔn fana, n'a y'a sɔrɔ a ye arabu min kɔn ni Ala ko de don, o ye limaniya dɔ de. An bɛ jaabu min fɔ yɔrɔ la, o ye o de. A filanan ko ɛwa furu siri yɔrɔ la, bon, ko n'u bɛ muso furu siri, muso ka waliju k'a fɔ ko an tɛ an ka den ka furu siri la fo i ka nin di karisa ma, i ka nin hakɛ di karisa ma, i ka nin hakɛ di karisa ma. O bɛ cogo di? Furu nafolo gɔrɔbali de bɛ fɔ. Min bɛ sariya la, a ka furu nafolo ye min ye, a b'o de fɔ cɛ ye, a k'o sara. Mais furu siritɔ, nafolo nafolo bɛ fɔ, hali imamuna Maliki b'o de kan. Furu siri yɔrɔ la, nafolo nafolo bɛ fɔ, laada laada bɛ fɔ, a bɛɛ dɔ tɔgɔ ko furu nafolo. Misali la, ni furu bɔra, bɔri sababu bɔra muso de la, a b'a bɛɛ sagire k'a fɔ furu nafolo ye 10,000 de. Laada minnu bɔra, olu tɛ jate. A ye imamuna Maliki ko furu siritɔ, o de ye kuma salen ye fana dɔnnikɛbaaw bolo. Furu siritɔ, nafolo nafolo bɛ bɔ furu siri kɛnɛ kan, a bɛɛ de tɔgɔ ye ko muso ka furu nafolo, parce que u bɔra a ka furu in de sababu la. N'a ka furu in tɛ, mɔkɛ ta ye nin ye, kɔrɔkɛ ta ye nin ye, a bɛ sɔrɔ a bɛ bɔra n'a ka furu in de sababu ye. A bɛɛ de tɔgɔ ko furu nafolo, a bɛɛ ye muso de ta ye. Minnu b'u dɔn, a ye fɛn de don ka fɛn dɔ minɛ, a ta tɛ min ye. Ni muso y'a ladaga u ye, a filɛ, ale de ta don. Ni muso ma ladaga u ye, u ye muso ka nafolo de don. Ayiwa, ni furu bɔra don o don, a bɔli sababu bɔra muso de fɛn fanfɛla la, a bɛɛ bɛ sagire, a bɛɛ de tɔgɔ ko furu nafolo. Mais dɔnnikɛbaaw ko furu kɔni sirilen kɔfɛ, ni muso cɛ n'a ni muso ka balimakɛ min bɛnna, ou bien n'a fa min bɛnna, ou bien n'a balimamuso min bɛnna, a ye ɲɔgɔn fɔ, a y'i bonya, a y'i karama, a ye min ta k'a d'e ma, o y'i ta ye. Parce que ciden ko a ka kan i ka hadamaden bonya a ka denmuso kan, a ka kan i ka hadamaden bonya a ka balimamuso ka ko la. Wala furu sirilen kɔfɛ, muso cɛ bɛ muso balimaw bonya ni min ye, a n'a bangebagaw, o ye u ta ye, o dagariw ye, o ye u ta ye. U kan ka karama, u kan ka bonya. Mais furu siritɔ kɔni, nafolo nafolo bɛ fɔ, hakɛ tɛ mɔgɔ bolo a la, bɛɛ ye muso de ta ye. Bon, ko ayiwa, a bɛ dɔw bolo ko ni i bangebaga dɔ a fatulen kɔfɛ, ko ni sugora a la, k'o b'a fɔ i ka sarakati bɛ bɔ, k'o bɛ cogo di? Lesiri t'o la diinɛ la. Mɔgɔ si tɛ yen n'i ka sogo bɛ fɛn dɔ wajibi ka silamɛya sariya kɔnɔ. Cidenw dɔrɔn de ka sigo ye wahawu ye. Sinon hadamadenw dɔ ka sogo, a tɛ foyi wajibi ka silamɛya sariya la. Donc et puis sogo minnu filɛ nin ye, n ye bangebaga fatulen kɔfɛ, n y'a ye lahala jugu dɔ la, ou bien mɔgɔ dɔ kana f'u ye, a n ye fa ye, n sogora la lahala jugu dɔ la ni sarakati, ou bien n sogora i ba la lahala jugu dɔ la ni sarakati, ayiwa, lesiri tɛ olu la. Ciden ko a ko ayiwa, al-urya min allahi wal hulum min ash-shaytan. A ko sogo ɲuman, o bɛ bɔ Ala de fɛ, ni fɛn o fɛn ye sogo jugu ye, k'o bɛ bɔ seytanɛ de fɛ. Innama najwa min ash-shaytan liyuhzina alladhina amanu. Seytanɛ de bɛ sogo jugu dɔ yir'i la pour k'i dusu kasi, k'i fa yir'i la cogo dɔ la, ka a yɛrɛ k'i fa su ye, k'a yɛrɛ yir'i la cogo dɔ la pour k'i dusu kasi, k'a yɛrɛ k'i ba su ye, k'a yɛrɛ yir'i la cogo dɔ la pour k'i dusu kasi. Kiiri tɛ olu bolo. Min bɛ e ka dɔrɔn i ka mɔgɔ min fatura duwawu k'a ye, mais k'a fɔ n y'a ye ni lahala jugu de la, i b'a jate o lahala jugu kan ko e bɛ sarakati bɔ a ye, o sogo jugu ninnu bɛ bɔ sɛtanɛ de fɛ. Ayiwa, ciden ye fura min fɔ o la, a ko ni mɔgɔ min sogora sogo jugu de la, sogo jugu bɛ bɔ sɛtanɛ de fɛ, n'i wulila ka sigi tu kɛ i numan la siɲɛ saba, i ka tanga ɲini Ala fɛ a k'i kisi ka bɔ sɛtanɛ tɔɔrɔ ma ani sogo jugu ye. N'i ye sogo jugu ye k'i to kinin kɛrɛ de kan, n'i ye duwawu ninnu fɔ siɲɛ saba i numan na, n'i bɛ da i ka da i numan kɛrɛ kan. N'i ye sogo jugu ye k'i to i numan kɛrɛ de kan, i ye duwawu ninnu fɔ i numan la siɲɛ saba, n'i b'a fɛ ka da i da i kinin kɛrɛ kan, ou bien n'i t'a fɛ ka da, taa saliji ta i ka arakan fila sali. Awa, ko i kana sogo lakale mɔgɔ si ye, a t'i tɔɔrɔ fana. I kana sogo lakale mɔgɔ si, a t'i tɔɔrɔ. Donc sogo jugu ka fura ye nin de. Ɛ, hali o dɔ ma an wele fo ka fɔ Ameriki tiɲɛlikɛlaw dɔ bɛ, ani ni diɲɛ gɛlɛyara, bandiw dɔ bɛ, n'u bɛ hadamadenw ka nafolo sɔrɔ cogo min, ko muso in ma, ko ale sɔgɔra muso in ma lahala dɔ la, ko lahala in man ɲi dɛ, ko muso in ka taa sanu garamu 50 sarakati misiri dɔ la sisan sisan sisan. Ɛ, muso in fana ko ale bɛ denbaya balo min ni fɛn min na, ale yɛrɛ b'o dɔn, feere min b'a kari ko n ko foyi t'i kan. A dɔw yɛrɛ, i b'a sɔrɔ misiri ko yɛrɛ dɔw b'ale yɛrɛ bolo fɔlɔ. Aa, ne tɛ misiri dɔn dɛ. E, ni misiri bɛ ne yɛrɛ bolo, a bila kana kɛ. Dɔw ta ye o de, a bɛɛ bandiya ni wali nafolo dun. Donc sogo jugu, n'i y'a ye i yɛrɛ ye o, i y'a ye mɔgɔ y'i da di a kan, ciden ye awa duwawu minnu fɔ, tanga ɲini minnu fɔ, i k'olu kɛ, i k'u da di a kan, kana taa fɔ mɔgɔ ye k'u b'a dusu kasi. Ɛ, n ko sɛbɛw tun b'o cogo de la sani ciden ka nin fura f'u ye. Sɛbɛw k'olu tun bɛ sogow dɔ ye, sogo ninnu jatigɛ kosɔn an'u siranya kosɔn f'u bɛ bana sogo jugu. Tuma mun y'a fɔ ciden ye dɛ, ayiwa, ko sogo ɲuman bɛ bɔ Ala de fɛ. Ni mɔgɔ min ye sogo ɲuman de ye, o bɔra Ala de fɛ. I y'a y'i yɛrɛ ye o, i y'a ye mɔgɔ wɛrɛ ye o, a fɔ mɔgɔ ye mɔgɔ min tɛ hasidiya. Mais n'i ye sogo jugu de ye, o bɛ bɔ sɛtanɛ de fɛ. N'i wulila i sigi ka tu kɛ ɲuman na, i ka tanga ɲini Ala fɛ siɲɛ saba, k'i tanga ka bɔ sɛtanɛ tɔɔrɔ ma, k'i tanga ka bɔ sogo jugu in tɔɔrɔ ma, i k'i da di a kan, i kana lakale mɔgɔ ye, a t'i tɔɔrɔ. Sɛbɛw ko tuma min depuis ciden ye nin fɔ olu ye, u lafiyara. Ala ka hakili ɲuman d'an ma. Muso ninnu caman b'a bolo, duuru, wɔɔrɔ, nka ale bɛ fɛ ka tuubi ka don silamɛya la. Muso ninnu ka kiiri bɛ kɛ jumɛn n'a donna a ka muso duuru bɛ wɔɔrɔ, a b'u to a bolo walima? Silamɛw de wa? Ayi, muso min fɛnɛ tɛ silamɛ. Bon, ko ni mɔgɔ min a tun bɛ kerecɛnya de la, a y'a fɔ cogo min misaliya la, muso caman de tun b'ale bolo. Bon, n'ale tuubira ka don silamɛya kɔnɔ, muso ninnu fana bɛɛ kafiri de, a ka musow bɛ kɛ cogo di? Bon, n'ale tuubira donna silamɛya kɔnɔ, ni muso min tuubira ka fara kan ka don silamɛya kɔnɔ, a n'o ka furu sabatilen don. U y'u ka furu fɔlɔ min kɛ kafiriya in na, o sabatilen bɛ to. Ni min tuubira ka fara kan, o ka furu sabatilen b'a nɔ la. Ah bon, n'ale tuubira, muso in bɛ muso hakɛ, muso hakɛ tun b'a bolo k'olu tɛ tuubi, olu b'u to ka kafiriya kan, furu gurujara ka b'u ni ɲɔgɔn cɛ, furu tɛ a n'u ni ɲɔgɔn cɛ. A bɛ silama muso wɛrɛw, silama musow de ɲini k'u furu. Muso minnu ye silamɛw ye, a bɛ olu de ɲini k'u furu. Furu bɔra, furu gurujana ale ninnu cɛ depuis ale silamɛyara. Ni min silamɛyara ka fara kan, alihamudulila, ka muso don. N'a si ma silamɛya fana, furu bɔ gurujara ka bɔ a n'u cɛ, a bɛ silama muso de furu. Bon, n'a y'a sɔrɔ ayiwa, musow ye, an ye hakilina dɔ di yan, n'a y'a sɔrɔ muso ninnu ye yahudiya ni nasaraw de ye, a bɛ daga silama ka nasara muso furu, a bɛ daga i ka yahudiya muso furu. Mais n'u ka ca naani ye, i bɛ kala tigɛ ka naani tɔmɔ k'o bɔ la. Ni kala bɛnna naani min na, i bɛ wulu ta, tɔ wulu bila. Ah, Ciden ko hadisa la ko ni mɔgɔ min furula k'i ka diinɛ tilancɛ dafa, bon k'i ka siran Ala ɲɛ a tɔ la. Bon, a ye misaliya ta ko yala mɔgɔ min e ye muso caman furu, yala ko b'a jira k'e ka diinɛ dafara o? Ko ni mɔgɔ min bɛ ko ni furula k'i ka diinɛ tilancɛ dafa, k'i ka siran Ala ɲɛ tilancɛ tɔ la. Bon, ko misaliya ni mɔgɔ min muso fila b'i bolo sisan, ko b'a jira k'e ka diinɛ bɛɛ dafara, dafara i ye o y'ale ka. Bon, ko ciden karisa dɔ nana ko ni mɔgɔ min ye muso furu, ko a bɛ komi i ka diinɛ tilancɛ dafara, ko ni mɔgɔ min ye muso caman furu, i ka diinɛ bɛɛ dafara ba. I ka diinɛ tilancɛ dafara laɲini ye mun ye? Mɔgɔ dɔ bɛ se ka kɛ, i b'a sɔrɔ muso naani b'a bolo, a ka diinɛ nagasilen don, salli tɛna a bolo a cogo ɲuman na, a tɛ sun kɛ a cogo ɲuman na, a tɛ jaka bɔ. E ka silamɛya dafalen don wa? I bɛ nɛmɛmɛya kɛ, i bɛ kɔrɔfɔli kɛ, e ka silamɛya dafalen don wa? Laɲini ye dɛ, ni hadamaden ye muso ɲuman sɔrɔ, diinatigi, a b'i dɛmɛ i ka diina la. N'a y'a sɔrɔ e yɛrɛ diinatigi ye, i ye muso min fana furu, muso ɲuman don, diinatigi de don, donc a b'i dɛmɛ i ka diina la. Maana i ka so kɔnɔ batow ni fɛnw, a b'i dɛmɛ i ka denw kalali, i ka denw kɔlɔsili, i ka denw marali, a b'i dɛmɛ. Laɲini ye o de, ko i ka diina tilancɛ dafara, a laɲini ye o de ye. Parce que ni hadamaden ye mɔgɔ filanan sɔrɔ, muso de y'i ka filanan ye, n'i ye muso ɲuman sɔrɔ, bon, marali cogo la, denw marali, duw marali, a ka batow cogo, bon, a b'i dɛmɛ o la. Laɲini ye o de ye. Bon, ko ni mɔgɔ min maana e tun bɛ taama la, sali fana juru donn'i la, mais n nana i ka dugu la, yala i bɛ naani de sali ou bien i b'a kɛ cogo di? Tuma Ibn Semina ye nin masala tɛntɛn. A ko ni juru donn'i la taama de la, n'i b'a sara i sigilen de, i bɛ fila de sali, parce que ciden ko man nasiya an salatihi, man nama an salaw nasiya fali yusalliha idha zakaraha. Ciden ko ni mɔgɔ min ɲinana i ka sali dɔ kɔ, i bɛ sin wɔrɔ, i ma sali dɔ sali, ni hakili jiginna la sali ye min ye, i b'a sali o de la. Taamaden sali de juru don donn'i la taamadenya de la, n'i sigira n'i b'a sara de, i bɛ taamaden sali de sali. Ah, ni juru donn'i la fana, ayiwa, i sigilen de k'i to so kɔnɔ, sali fana juru don i la, juru donn'i la, mais n'i b'a sara i bɛ taama de la, i b'a sara naani de. Juru donn'i la cogo min, sali juru donn'i la cogo, i b'a sara o de la. A ko a kuma sahalen ye o de. Donc sinon a bɛ dɔw bolo, ni mɔgɔ min ni juru bɔ i la, juru bɛ i la taama de la, n'i sigira i b'a dafalen, parce que i sigilen de y'a sali. Ah, ni juru donn'i la fana, i sigilen de n'i b'a a sara fana, a y'a sɔrɔ i bɛ taama la, i bɛ taamaden sali, taamaden sali de sali. Mais Ibn Seminu ko la, a ko min ka kɛnɛ, ni ayiwa juru donn'i la taamadenya sali de juru donn'i la, n'i b'a sigi a sara i sigilen, i bɛ a ɲɔgɔnna de sali, fila de sali. Ah, ni juru donn'i la fana i sigilen de, hali n'a y'a sɔrɔ i b'a kɛ ka sara i bɛ taamadenya de la, i bɛ sigilen sali de sali, parce que juru donn'i la o de kan. Ah, mais n'a y'a sɔrɔ wagati de b'a la don, sali wana sali fana wagati fɔlɔ ye e sɔrɔ taamadenya de la, mais e sera i ka dugu ma, sali fana wagati ma bɔ, i b'a sali, i bɛ mun sali o la? Sali fana bɛ sali la dafalen don, parce que wagati ma bɔ, i b'a dafalen de sali o la. Donc o ka faamu. Mais nin ye de juru sara de, a wagati yɛrɛ de tɛmɛna, i filɛ ka juru sara i sigilen de, i bɛ taamaden sali de sali. Ah, nin fana juru de donn'i la, wagati yɛrɛ de tɛmɛna, mais e b'a kɛ ka sara taamadenya de la, ayiwa, i bɛ sigilen sali de sali. Ah, سبحانك اللهم ربنا بحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك.